Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Heureuse de vous retrouver sur Malicouna Info TV, c'est l'heure de votre information. Dans le cadre de sa série de visites aux institutions de la République, le collègue de l'autorité indépendante de gestion et des élections, AIGE, conduit par son président, M. Moustapha Cissé, a été reçu le mercredi 15 février par le président du Conseil économique, social et culturel, M. Yacouba Katile. Après la base de l'armée de l'air de Sévaré Mopti en décembre 2022, celle de Gao a réceptionné des drones du type Bayraktar TB2 mardi dernier des mains du ministre de la Défense et des anciens combattants, le colonel Sadio Kamara. Dans une vidéo rendue virale sur les réseaux sociaux, Amadou Albert Maïga, membre du Conseil national de la transition CNT, pronostique sur l'imminence d'une guerre à Kidal entre les FAMA et les mouvements armés de CEMA, HCUA, le MAA et le MNLA. Le conseiller de la CNT est convaincu que cette guerre est inévitable. Dans la perspective de la production de la carte nationale d'identité biométrique sécurisée, le gouvernement a lancé du 9 janvier au 31 mars prochain une large campagne d'authentification et de mise à jour des données biométriques. Dans cette dynamique, le site internet sécurisé www.jevalidmonina.ml est mis à la disposition des usagers. Interpellé en octobre dernier puis placé sous mandat de dépôt, Draman Doumia alias Denkoro était hier devant les juges correctionnels du tribunal de grande instance de la commune 1 du district de Bamako. Au chapitre international, Joe Biden, 80 ans, boucle jeudi son bilan médical de routine, une étape cruciale pour le plus vieux président jamais élu aux États-Unis qui a l'intention de se représenter en l'année 2023. Et c'est ici que s'achève ce flash d'information. Merci pour votre aimable attention. On se dit à la prochaine.